tɛnɛ ye uti kalo tile 21 san 2023 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ musomani 6 minnu ni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ bolo ni olu kɔni kun tilala fanga tigilamɔgɔw la. Hakilina jigilani maa 4 o yɛrɛ kɔni kun sɔrɔla olu la kɛɲɛbaya fan fɛ. A yirala k'a fɔ maa 1 o yɛrɛ fana kɔni sɔrɔla Kaye o yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna na ni fɛn min yɛrɛ ni a yɛrɛ kɔni bɛ Kaye marabolo fanga tigilamɔgɔw bolo ni o yɛrɛ kɔni bɛ ka u kunda n'a ye Bamakɔ o yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la boli ka olu yɛrɛ kɔni bara. Oni ale yɛrɛ kɔni bɔla ka laɲinini kɛ laɲinini min yɛrɛ kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ ka delili kɛ walasa CEDEAO o yɛrɛ kɔni kɛlen don ka ɲangini min o yɛrɛ da Niger kan walasa a bɛ se k'a tɛgɛ lasegin kɔni ɲangini ye cogoya min na. Kunu karidon uti kalo tile 20 san 2023 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 12 o yɛrɛ wagati bingani wale do o yɛrɛ kɔni kɛla Banbagaciu yɛrɛ kɔni fɛ Tombouctou ale ni Ber o yɛrɛ kɔni furancɛ la. Bingani wale min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni an ka kɛlɛkɛcɛ 3 olu yɛrɛ kɔni jogina ani u ka bolimafɛn dɔw ko olu yɛrɛ kɔni jɛni fɛn min yɛrɛ kɔni n'u ka pick-up ye o yɛrɛ kɔni caman jɛnna. A yirala ka fɔ Banbagaci mɔgɔ 11 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔnɛna u ni na. An bɛ Ala deli halisa Ala ka Mali suma. Amita ijeli ne ale yɛrɛ kɔni bɛ Bajangara o yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ Banbagaciu olu yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya jugu cɛjugu o yɛrɛ kɔni ta ko u ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ka dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma halisa Ala ka Mali suma. Tombouctoukaw olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ jumadon uti kalo tile 18 san 2023 kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ sɔgɔmada joona fɛ mugucikan dɔw o yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ Tombouctou dugu kɔnɔna na ni mugucikan min o yɛrɛ kɔni fan kelen o yɛrɛ kɔni ma se ka dɔn fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ walasa mugucikan o yɔrɔ bɛ se ka dɔn cogoya min na. A yirala k'a fɔ muguci ko in yɛrɛ kɔni na mɔgɔ si o yɛrɛ kɔni ma bɔn ani na tiɲɛni ma kɛ ani jogili o yɛrɛ kɔni ma kɛ halisa Ala ka Mali sabati. Kunnafoniya dɔw olu yɛrɛ kɔni mala ka munumunu bɔlɔlɔ sira sanfɛ kunnafoniya minnu yɛrɛ bɛ k'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin kunkolotigɛ o yɛrɛ kɔni cayalen don dugu in kɔnɔ kosɛbɛ. Ɲamanakaw o yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ muso dɔ ale yɛrɛ kɔni filɛ ne ka garibuden dɔ wele k'a bɛna fɛn dɔ d'a ma o hukumu kɔnɔna na a filɛ ne ka den kɔni minɛ k'a bɛ muru kɛ ka kantigɛ ni baarakɛla o yɛrɛ kɔni nana bɛn ni waleya in ye ni o hukumu kɔnɔna na muso in a yɛrɛ kɔni bolila an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ muso in a yɛrɛ kɔni ma ye ɲɛna fɔlɔ mɛ den u kɔni y'a ta ka taga n'a ye dɔgɔtɔrɔso la walasa dɔgɔtɛriw olu yɛrɛ kɔni bɛ se k'u seko n'u dɔnko kɛ den na cogo min na a bɛ se ka nɔgɔya. O hukumu de kɔnɔna na an b'a fɔ an ɲɛna ko bɛɛ k'i janto i ka denmisɛnninw na an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛnɛkɛrɛnnenya la Senegalikaw olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ Ousmane Sonko ni ale yɛrɛ kɔni fanga sinamatɔn o yɛrɛ kɔni ɲɛmaa dɔ ye a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni muso 2 ninnu olu wulila ka kuma jumadon uti kalo tile 18 san 2023 kɔnɔna na kumakan yɛrɛ kɔni na u wulila k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko ni o yɛrɛ kɔni olu cɛ ye ko o labila ko ka sabu kɛ k'o to fanga tigilamɔgɔ ka bolo kan o yɛrɛ kɔni tɛna kɛnɛya o yɛrɛ kɔni ɲuman sɔrɔ ani furakɛli cogo cɛni o yɛrɛ hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ni Ousmane Sonko o yɛrɛ kɔni bilala k'o bila olu ka bolo kan ko olu yɛrɛ kɔni bɛna u occuper u cɛ la furakɛli cogo cɛ ɲuman ani ka kɛnɛya cɛ ɲuman ko o di u cɛ Ousmane Sonko ale yɛrɛ kɔni ma. Kunnafoni kuncɛ la an bɛ taa Niger kunnafoniya dɔw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko Niger fanga tigilamɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka labɛnni kɛ labɛn min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o y'a yira k'a fɔ olu ka cɛmancɛla fanga ye ko o yɛrɛ kɔni bɛ taa fɔ san 3 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la. O kɔfɛ Niger ale yɛrɛ cɛmancɛla fanga ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ wele ko Général Abdraman Chani ale yɛrɛ kɔni bɔla k'a yir'o la sibiridon uti kalo tile 19 san 2023 kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni ka fanga ka a tɛna se san 3 kɔnɔ ma ko olu mana fanga na ko walasa ko ka fanga ko o bɔsi jamana kɔnɔ mɔgɔ la ko mɛ ko olu kɔni bɛ ka na ko ka na walasa ka basigi ani lakana ko o do jamana o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cogo min na ko olu yɛrɛ kɔni tɛna se san 3 ko fɔta min filɛ nin ko olu yɛrɛ kɔni tɛna s'o ma tuguni. Bi an ka page noire kan an Mali kunnafoni mɔgɔw bɛɛ dusuma kasinen don kosɛbɛ ka sabu kɛ an baaraɲɔgɔn Buwa ale yɛrɛ fa Daba Masa u ka wele sera ale ma ni a bɛ wele ko Alassane Diallo ni ale yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ kun bɛnnen don Guinée Conakry ma an bɛ Ala deli Ala ka a da yɔrɔ sumaya ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na
ni ne kun bɛ dan sigi kɛ bi kunnafoni na ni e mɔgɔ i bɛ fɛ i ka yɔrɔ ka lakodɔn k'i ka baarakɛtaw olu lakodɔn ni bɛ fɛ i ka foli o ka bila an ka kunnafoniya olu kɔni duguma i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ dan sigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ